لله وبه نستعين والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه حرام عليه النار قلب أحبه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف للتي لجبه موبيل جنفون إسلامية كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كلا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أخب بانجلي سان لمن ينجه حكم كنا لا أني كي نسولي إيراني على كلا محمد كبانجلي صلى الله عليه وآله وسلم أنا مسلم مسوتومي مكاينو كاي تيجانا مسوي ولي ويلي بلا أمارا كن بس إيكا أبويا كني على كلا توي صلى الله عليه وآله وسلم كرامو تشامان بورا بمهو كنا فرا كاي كرامو يركان anu mina jeka ala kira ka bonya o nyefo nyon fe anga jeka ala me karamo bina min fanya ani ko munu mina ke kenen ko nala anga jeka o le nyon fe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala al-mawsuf bil karami wa jud sayyidina wa habibana wa za'imana wa shafi'una yawm al-qiyamati. Amin. محمد بن عبد الله صلوات ربنا وسلامه عليه أبدا. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أما سنسني الله سبحانه وتعالى تغير كدمني فما وكفما في barka chaman da Allah subhanahu wa ta'ala masamini tanuka ka sangani wakati bela adama dem fe min kera haklimaye kamiri ala ka nema jate dombalila nema chaman ba mini ala odi onma ni jomi kera haklimaye kamiro la ibi shi beke ka Allah ta'ala tanuka barka da ni sigoro ina me ala tanuka barka da kosebe kalfa kele go setigi masaima masami na kalfate chien abolo abada kanyere kalifa ama kanga jamana kalifa ama kambona kalifa ama alaka kalifa mine anye amin ya rabbi Allah taala tanun kambe anda bi ko sebe ngayana amena do o konna la ko wala amen nema nyini ka kisi nyini kisi tigi bolo nema tigi bolo no ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala ka ke nema tigi kan ka ke kisi tigi kan no de an wanyemo ananga ladigeli fe ani an solla dombaga aminata den kodo abdullahi den kodo kilabu moden kodo mudrikata moden kodo adnana moden kodo ilyasa moden kodo abasi den kodo hamza den kodo no de muhammad sallallahu alaihi wa sallam wasalim nin kenen sigi kunye munye nin kenen sigira bajo minata den koso aha qur'ana jigina tiaminga mustafa kenen sigi kunye muhammadu koye sallallahu alaihi wa sallam nitigi be kenena sheikh ahmad tijani tay kenenye radiyallahu anhu aleta ni kenenye haddasallahu sirrahu wa sirruna aleta kenenye otuma ambe bonya seginge kata kira so dungoma onyamo ba fola ambolo ni kenenga kira na so dungwe temelo folen kofe sheikh ahmad tijani kaka barika amoke ka juru talila ka islameo ma ka islameo bla zikrula ala kosumala salatula ko wala sakiyama jondo ko jatiga ni joroni hami ko ka bo auka nanye foli di alema ame foli di sababu nyuma werema Ibrahim Niass ka anto yanino fo Dakar o ko ka foli di doma Said Nour Tal ko atal futange nanye foli di oluma ame boli kana kaye kona ya ka foli di anga Sheikh Bama Sheikh Mahmoud Mukhtar Haidara Sheikh Mahmoud Mukhtar Haidara nanye foli di alema ame foli di Sheikh Lamine Bashir Tal katal amiri be jigi jona ni nyoroina amiri be jigi Sheikh Bedi Talla Sheikh Bedi Tal arajo unité o sinsi baga la voix de Cheikh Ahmad Tijani ale de kuma dadi awma kirane asodi ngoka amiri be jigi ale la ka foli di ama otuma na amiri jigina ka foli ke talishila ka uye ame seinga foli la segi kata yoro jumena ame foli la segi kata ankara mogoma ani ankanu baga ananga khudwa ananga bashiru anan demenyogo ala ka dine la seli la sorahatan oye jonye basande nkulu oye jonne koye Sheikh Ousmane Sherifu Madani Haidara fo Bamako
fo jangina bugula fo jiya yoro bela jelena ni ansar bi yoro otumana ka haidara fo ka wala ni mando ko shirifikema ko ambe akachila ya no amoke ka keneka bahameka kaye dugu bay ngone ya kaye doni baka dugu inkonala ambe foli di ama o foli kofe ambe foli fara nyogonga ka segina yoro jumena ka se hame nyama masha Allah hame nyang ka hame nyang fo ka wala nyimando aka chesri la aireye adam nyande ako alakira ko na bebe ale nima hame nyango kale ba nindi alakira kama sallallahu alaihi wasallam kwanya ni an sigile ya bi ale ka chesri do aka timina ndia do ka foli di amma ka barkada kae hamani nyande do ani adam nyande ayo ka geribu musoni kalami kaye fitini famu garibu musoni mimba ubulo kalandeni mimba ubulo Saida Mariam Dambele aubina do aye leso mindia aye kalami nkene kuna kwenye fitini famu ya Shabamba ala kila kona ila kuna nyangie kwenye fitini famu ya Usmani Sherifu Marani Haidara Afai kone doni famu ya amwakeka kola bare ala kila ko e bajide ni fla ko de tunu badinga mindo dunya o dama do ko anya ala kila ko dantene mbefe kana jirula no jibrila ko kalati dando ala kila la sallallahu alaihi wasallam o jibrila ma dando chemina ma don ne bina danyo la chugomi ala kila kamu e on shuka ba ala kira kanu nduro kirala ni ala kira te ala kana fo irandu sukuna sallallahu alaihi wasallam boya duru ala ya di Mustafa ni cheri mamanga kama ni ala fa anyela mako biolomla anyela mawoyela mafo yomal kiyamati jo ala kana dembo ana mi mbeke ala kira juguye ya rabbal alamin ku ke islam nyumanye ku ke ala kile bantia baoye ku ke ala kira nomile baoye ka kira ka sunna la pasaka sunna wala ya rabbi allah ala kan tulo masama na fufa ku bekoye allahumma amin ya rabbal alamin ay do ke ni kenan nundu bote bile ni kenan la bele bay wa mena to do fie yani ngate meninga maudu e manyine mena to do fie kare nabi bini kare bahame kani zawiya bay ndala kare to de ko rauda ana ngawuli arauda kabiri basi sila kunu kare to yele mana ko rauda kabiri mikoro nana kare to yele mana kabiri sesu sigira kare to yele mana abora kaela abora bahame kandudala abora zawiya kola kare to kera ko rauda sharifa Allahu akbar sikatala de rauda sharifa kira ka kene keno kene sigira abina ta dengama o kene to ko rauda Allahu akbar rauda de kira daroy kira ka dukene be fone na ko rauda bodo man fi rauda la kira ziara katabu ala kira la wajibi do mu'mini beka sikatona ngabe bisea ayi passe ko no machi barati na chi oni be feka kira ziara gera mauludu ke oro sikatala ayi dolido gera hadrala gera wazifa la ika salatu ta ika sono ishi glanga ika Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim ye kira ziara sikatona Allahu akbar ni che ito makabo che nafaka bombo ora kera misigila ale kama kera ti valeur de re kera kenati bonya de yele kenaka wasiga tala enyete Muhammad la ni farikolo ne sonoma ne renyeta farikolo la ya nga Mustafa biya nani ay sikatula ay kena masiga ko aka surabe ay avion de beta ka yala ni wal ma mobili wal ma moto wala negaso wala isefla burako de Mustafa ka yela fin fiya min blale me fiya de ala kiraka avion mama bi yoro mina wati bi ala base dan fer kaba koma Allahu akbar ko lambe rawdala ka ya rawda bala bi alhamdulillah ko la ka kuma ko kira sallallahu alaihi wasallam da aw ye day nyini no ma day so ayan ta fo ala do ala te na ala ya kanu ka teme dan fer be aw ta fo ala do ala te na ala bonya mi da mama dan fer ma aw ta fo ala do ala te ala karama mi da mama dan fer aw ta fo ala do ala te na ala ko na so na kale bi so ko na bana kale rebiba sikatola ati Allah wa ati rasulullah Allahu akbar aw
t'a fɔ ala den don den tɛ ala fɛ jɛɲɔgɔn ti ala la kul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad somadu masa jigi masa ala anw jigiw ta ala kamanagan b'an na wuli jigitugu masa an jigitugu an denninw na an mɔdenw na an yɛrɛkun na an ka du la an ka maliba in na ala jigitugu k'anw ye ya somadu doni girinbaw tabaga ala anw jigitugu ala ye kɛnɛ de ye den tɛ ala fɛ a mago tɛ ala den na ala mago tɛ den na ala kanuɲɔgɔn bɛ ala la mustafa ye ala kanuɲɔgɔn ye habibu rahman khalilullah barru mabarru ni ye ala teri ni ye ala kanubaga ye o mustafa ye ala y'a wele don dɔ komi k'a ye k'aw y'anw wele ko anw gana an natɔla an donna kare kɔnɔ kilimu b'a la ala y'ale wele ale natɔla buraku y'ale ta an sera tuma min na k'a ye ba jabate an y'a sɔrɔ dilan labɛnnen dumuni labɛnnen koliji labɛnnen bonya labɛnnen don karama labɛnnen don munna ko anw nana ala kira nɔɔrɔ la n'anw y'o bonya sɔrɔ kira sababu la o kira ba in ni ala ba yɛrɛ y'ale invité dun pour k'a yir'i la ko an ti dan ɲini ala kira la an ti dan dɔn an ti dan ɲini a la an ti dan dɔn a la wa dan yɛrɛ tɛ se ka y'a la ala kelen de b'a dan dɔn o mustafa yi jibila nana a nɔfɛ ko ala ko k'a bɛ fɛ a n'a ka taa masala awɔ cidenya ye tiɲɛ ye dɛ n ka na bɔ n ye n ka so o lɛtiri cira jɔn ma o bataki bilala jɔn ma kira bɛɛ lajɛlen na aminata den don kilabu mɔden don mudirikata mɔden don adinana mɔden don iliyasi mɔden don wahabu mɔden don fatumata bintu salamulahi alayha o wolofa don ci bilala asan wal useni mamacɛ ma sheikh ahmadu tijani mɔkɛ ala ye ci bila a ma dugumakolo in sanfɛ a don dɔ la a ko jibril taa n terikɛ nɔfɛ taa n ka fɔlɔ nɔfɛ kira fɔlɔ nabi ɲuman fɔlɔ taa n ka laban nɔfɛ kira laban nabi ɲuman laban ko mago b'a la ka bɔ dugu ma a k'an sɔrɔ sanfɛ an ka ɲɔgɔn ye nka ala ye pale la mago b'a la ye an ka ɲɔgɔn ye jibrila ko k'a ti tɛmɛ nin kan k'ale kabakoyara ko kanu sera a dan na ko bonya sera a dan na ko wasa sera a dan na ko ala n ka taa muhamadu de nɔfɛ ala k'o taa n kanu ɲɔgɔn nɔfɛ ka na n karamɔgɔ tumana min na n'o fɔra jibila jiginna aminata den kan a ye foli d'a ma a ko labɛnw sabati a ko an bɛna voyage dɔ kɛ su in na mustafa ko voyage a ko an bɛ voyage su in na dɛ a ko jibila yɔrɔ jumɛn ta a ko ala yɛrɛ baarataga ye su in na ta ye Allahu akbar ko ala min y'i ci dɛ ka ci di yan kana d'i ma ka kuranɛ di yan kana d'i ma ala ko k'a bɛ fɛ k'a ni yɛrɛ de ka ɲɔgɔn ye bi fɛn wɛrɛ tɛ yen aminata den ko a ko n labɛnna a ye ala kira tun ye automatique ala bato la automatique don ala ka yamaruya kan laminɛla automatique ala kanu na automatique don ala kira tun ye automatique de ye a labɛnnen bɛ toujours a tigi ye n'o ye ala ye a ko n labɛnna u wulila tuma min na ka taama daminɛ ka taama daminɛ ka taama daminɛ u taara se yɔrɔ dɔ la u sera yɔrɔ dɔ la tuma min na ni mustafa yɛlɛ buraku kan u sera san bili yɔrɔ dɔ la an fa adama tun bɛ yen kira 312 tun bɛ yen ale yɛrɛ ye 13 ye nabi ɲuman 24 ni kɔ tun bɛ yen 24 ni kɔ olu tun bɛ yen an fa adama y'a denkɛ in lajɛ a ye nɔɔrɔtigi lajɛ a ye bonyatigi lajɛ a ye khalilu lajɛ a y'a lajɛ k'a lajɛ a ko muhamadu bi ka di dɛ a ko n den bi ka di kira ko bi ka di ne fa anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya kisɛ o de nabi ɲumanw ni kiraw ye ni maa min b'a fɛ i ka kɛ kisɛ ye i kana kɛ fɔlɔfɔlɔ ye i bɛ tugu olu kɔ i bɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ ye n'i ye ɲɔ susu i mago bɛ kisɛ la to bɛ tobi n'a ye basi bɛ dilan n'a ye seli bɛ sɔrɔ a la nka n'an ye bu bɔ a bɛ lafili dɛ wala an b'a kɛ baganw tuma min na ni nin kɛra an fa adama ko a ko muhamadu ne nisɔndiyalen don bi ala ye ne ni n denw fara ɲɔgɔn kan ale danna aw ma aminata den bɛna kuma a ko ne fa an tɛ ala barikada an fa adama ko a ko n b'a dɔn co muhamadu e b'a fɔ ko ka ala barikada don min ne bɛ ala deli k'a ka yafa ma ala ma sɔn ka yafa ma ne ko ala ma yafa ma den kosɔn den min bɛ n'i barikada wagati bɛɛ
nesigileno ni ayeke ede ba boy da kono ya bi kirani nabi mambe chela ana ala barkada abonde nesigileno no ko domi nabi ya fani ni ala fe ala ka ya fani muso hawama ni ala maso ko ne ko ala ma ala ya fa fajuru mutoma denga ma demi keni kota abada nabiyun rasulun karimun ma asara rabbahu qattu sallallahu alaihi wasallam chidem belebele nkodo nabi ma belebele nkodo nyetu ni nyera ni nyoncha ama ala kota abada o kama ne afie ngo automatique do ala kola sikatola ako de ba de ba fanga ala barkada ako mustafa me ala barkada chokolisa ako anga jogo fla selige na nyanjo amambiri ambe wula mantenda ako bashira na seli afana ma wula yijo ako deuma sofun sofa sofun sofa سنقوم لله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أفعل ما مثل ذلك أكون دو أي ولا نصفت لي أي ولا أي صفت لي أنا نجو عليه مسامي كنندو نفلان تالا أنا نجو عليه مسامي محمد دا كأكيد بينغ صدام فمبي ربي تشيدين بصفجو أحمد أيري جو صفلا نبايجيا مجللا ما توادو أهل لله إلا رفع الله أو أتى رفع الله ما شيء مجي عليه فلكي كورتا ما يا ربنا دوغا يتورو أتي ميد أيني ربنا سوما وراتي سوراي دوغا يتورو على كان سي ربنا ما أحمد أيري نانا ربنا مصطفى تنانا ربنا كوني الإمامي نالا نبي نمان جوغو نمان تي أهلا من جوكم نتي إنك لا على كل كنازي كفوسمان شريف ران هيدراينا بهامكو شيكو باينكو وظيفة كلاكو ناي بهام نياني كايا كو هيدراي مين فوكو تشيلو كو سلاميات تاتو شيجو أي نيجوا مانيا جينتي نسلاميا نيجوا مانيا سلتي نيجوا مانيا هيجتي نيجوا مانيا سونتي جو نيومان دبكي كاريمبلا جلين سينسي كاديلو nabi nyuman jogo nyuman tigi ala majamu qur'an ko note ako innaka la ala kulqin azim muhammad be jogo kaminga bu amina ta dey de grefe aya mi yera jira ayi jo sofala afa adama yi jole to kala je ako alimami akeradi kira ko newa ko la ko ede abul bashari ambe fai ede kanga jolde unya kuseri ani yoreina anfa adama ayi dade doni ay noro tigila je gemi ngafsana faye muhammadu sallallahu alaihi wasallam gemi koso ala ya fara fama ka ya fa bama ala bi ya fa jurmutoma atoko muhammad ala de wela ko qaidul qurbi muhajjali sallallahu alaihi wasallam ibeni gorodo ne karamo ya koro foni kariya ka koro de jigiti gelo jigiti kuba jigiti kelengi labo mbakedi mbake chukodi nyeti bolo foto tibolo kama na kan warala ko mustafa de médecin ale de solution jigiti lo jigiti kuba o de muhammadiye sallallahu alaihi wa sallam ambale de ka kene bele badinga tinga tola ambe ala de la ka ko bawkani mustafa ko so tumamina nini kera afa adama kwa ma ko muhammadu te dago akoye demi nye fat seke la seli blanye kan la seli ne fa jurumuto nga jurumuto ela ne fa mi ye lebu be na lebu tela muhammad ala neni hawada no bae abila aljina ko fembe be aljina ko kana beta me yiri den gele be ala ko kana na soma neni ba filila Shetana sera ona aljina kono on na tabarka bunya anye ala soso kabri onye ala soso anogora kabri onye ala soso anyoro dina ala kabri onye ala soso onye doya soso ako muhammad ni e kanu tude ni e bonyate ala bolo anga kisi sortu bigelale ako ma fa jurumuto o be bla denye todi jurumuti demina ako tibene orobe ako muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyefe ka na seli nan do ko fe wala sa alaka do fara nga ya fani nga hineka ade ko yoro afa adama ya jirana ko hamzatul wasri
no ye tugu ɲɔgɔnya juru ye fili min bɛ adamaden ni ala tugu ɲɔgɔn na k'o de ye muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam hamzatul wasli a ye fili min b'a ni ala tugu ɲɔgɔn na mustafa do n'a bɔra kuran na dɔrɔn i taara zero la k'i to aminata den kɔfɛ i ni répondeur ti ɲɔgɔn ye i bɔra muhamadu kɔfɛ i ye réseau bila a ye réseau perdu dɛ maa o maa tulonkɛla kira n'a so dingo la i tɛ réseau kɔrɔ wala ara réseau ni y'a perdu a ti segin ka na dɛ ala k'an to réseau kɔrɔ kira kanu kɔnɔna la tuma min na nin kɛra kuma cogoya kama ka silamɛmuso la nisɔndiya k'u fari foni an bɛ kɛnɛ min na ala ye mun yɛrɛ kɛ kɛnɛtigi in ye dɛ k'a fɔ silamɛmuso ye k'a ka ca kojugu ko kalandennin bɛ ka fitinin fɔ karamɔgɔw bɛ fɔ n kɔ yan a bɛna bara ci tuma min na ni nin kɛra an fa Adama ko a ma n'a jɔ i ka seli ni ye n ka n dogo i kɔfɛ Mustafa jɔra ɲɛfɛ a kɛra alimami ye sanayɛlɛn don ka jogo fila seli cidenw ni nabi ɲumanw ye seli banna tuma min na jɔn ye mawuludu kɛ an fa Adama ye mawuludu kɛ nin don aw mara munna an fa Adama de ye mawuludu kɛ sanfɛ yan'anw kana kɛ duguma yan'anw kana misi faga ka ɲɔgɔn wele ka uniforme don ka salatu kɛ alakira kan zamzamiw kan an fa Adama de ye mawuludu kɛ sanfɛ fɔlɔ a y'i ɲɛsin belebele ma k'a den lajɛ a n'a ka nɔrɔ a ye mawuludu kɛ a ye tɔgɔ saba da Mustafa la nin a ko assalatu wassalamu alayka ya khatamal anbiya a ko nabi ɲumanw dafala kisi b'i kan imamul anbiya nabi ɲumanw ka alimamiba kisi b'i kan a ko imamul mursalina assalatu wassalamu alayka a ko cidenw ka alimamiba kisi b'i kan cidenw ka alimami kisi b'i kan tɔgɔ filanan filɛ tɔgɔ sabanan a ko cogo di a ko assalatu wassalamu alayka ya nurullahi a ko ala ka nɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ kisi b'i kan ale de ye mawuludu kɛ yan'anw bɛ mawuludu kɛ ale de ye mawuludu kɛ sanfɛ nin kɛra nisɔndiya ye nin kɛra wasa ye ciden o ciden bɛ yen bɛɛ y'i ka ci don alakira da k'a ka taa fɔ ala ye ko ala ka hinɛ olu la k'ala ka olu jigi k'ala ka olu wasa cidenw de ye ci di fɔlɔ zamzamiw ka taa n'a ye bari kira bɛna taa yɔrɔ min olu tɛ se ka se yen ɔ ni anw farala ɲɔgɔn kan bi ka ci di kira ma an y'a da dibaga ma anw y'a sɔrɔ ci dira a ma 100 biliyɔn sanfɛ wa ala anw yɛrɛ ka ciw bɛ yen an denw ka sabati an ka sinjiw dilanni an ka bariyaw dilanni garijɛgɛ foniko furuko baarako denko kalanko ala an y'a bɛɛ bila sɔrɔtu kɔnɔ k'a di i ka kanubaga in ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam i ka jigitugu k'a di ala silamɛw tilala ci dila tuma min na nin gɛlɛya n k'i ɲɛ jɔ ɲɛ la kira ye taama daminɛ voyage daminɛna u b'a la ka taale n'o tɛ anw ni Cherif la TV donna carré kɔnɔ Bamakɔ an ye voyage laban ɲɔgɔn fɛ an jiginna gare la ka jigin ka na Ɲangila nka nin don voyage Alakira ni Jibirila y'a daminɛ u m'a laban dɛ u sera yɔrɔ dɔ ma Jibirila ko ne tun ye bilasiralikɛla ye ne bɛ dan yan Jibirila ko n bɛ dan yan talimuso tulo b'a la wa a n'a kanuɲɔgɔn Jibirila ko ne bɛ dan yan Muhamad ne tɛ se ka tɛmɛ yan kan mikɔrɔtigi mikɔrɔ lajɛ n'o tɛ an ye ɲinan bɛɛ de kɛ kuma la Alakira ko in kama anw tɛ ka da de bilen i ɲɛ b'an nin pɛrɛn bɛn na n'an tilala an bɛ fura de ta bari n'an tilala an bɛ fura de ta nka Alakira ko n'anw bɛ sa a la a y'anw bɛ sa fɔli la bari anw b'a dɔn o de ye anw ka garanti ye sini tuma min na nin kɛra Jibirila ko n bɛ dan yan Mustafa y'a yɛlɛma a ko yala maa bɛ maa bila e de taara ne nɔfɛ n bɛ yɔrɔ min na kɔrɔn jira n na ni tilebi fɔlɔ dɛ n tɛ kɔrɔn dɔn yan n tɛ tilebi dɔn saga ko k'a dɔn n bɛ taa min o yɔrɔ bɛ Jibirila kumana a ko Mustafa k'i filɛ yɔrɔ min na yan kɔrɔn ti yan tilebi ti yan a ko taa ala min y'i wele a bɛ sira don i kɔrɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye Jibirila lajɛ Jibirila ko n kalela ala la min ye e kɛ nabi ɲuman ni kira ye ni ne tɛmɛna yan kan nɔrɔ min bɛ da nin kan o bɛ ne jeni ɔ Marata
an karamɔgɔw ko an ka hakili jagabɔ tuma min nin kɛra Jibril ko ale jɔra ka Aminata den lajɛ ka Buzeyi mɔden lajɛ ka Budrikata mɔden lajɛ ka Adinana mɔden lajɛ ka Iliyasa mɔden lajɛ ka Sabu Masani tigi lajɛ ka Solatu tigi lajɛ ko kira bi taa la nɔrɔ bi cɔpɔlɔ a bɛ nɔrɔ cɔpɔlɔ a ko kuntu أظن أني أعرف محمدا فإذا إني لا أعرفه جبريل قال نتو هكذا لا محمد إندو جا netado memi ndo ala jawe doni la fle nora bolo kata choni ti chogo doni na tibila turna oyorola kama kila danye on turne no on te musa fa dando aman sebo de ke kanuna ay wili bali dole salumble akira jansan fle salumble do ne ba fiye barake na yadi chemima rete salu yere ale be salu sanfe ale jamae ale yakutu ye ale marijane dan fente ala bolo min gafsani ay o fente o ahmadai atara jibila turnai atara tumanamina na tara sere yodo ba ala ku ibe mi akone ti yodo akwa ibe bisatu ilahi ala ya tapi moketi bado fenselente ni na mabol Dubai abole me soro jeda wala ma bora Ameriki wala Faransi wala Madine wala Machine ba gonga be kala gonga bi kala abe nogo abe tadi kolikala oluba ko ambi warisa nga Mustafa seyela ala tapibinga gongonti dala kuriti dala alete no sangwa kako on tapito ore ko noro Allahu akbar wa huwa ala belebele ko belebele ala ko ma kibi yoro mi bado ayi wonne agonti ngadu nyawo tifoido ora be ala ko ma ko be ala ya tapika ayi kotoromabo ala kira tume malo tume same jogo nyuma be dafara Mustafa ala lebuti chemina ambaka keneka ngo lebuti chemina ambaka keneka ayi kotoromabo kabe munge kale be sawarabo asena ala ko sawarabo ere de o jere ma famwali mi be eni neche nebe ke bla minami ngo te mo famwali ko mba be fiye bi ako Mustafa sabara do ise na sabara kele flate de sabara kele minti nafanya mai flate ane segele do ni ma kele no ya nafanya o ala ko flabe kote de ise na sabara kele Muhammad o kadine ni chena kono fe ako dusu biha tapi chongo noro tapi chongo ni se na sabara fly Allahu akbar Mustafa yela ala ko ma chomadi ako fatadalla fakana ghaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha fatadalla fakana ghaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazzaba fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar Muhammadu mantonya koba Muhammadu mantonya koba Silame muso ananyabari Silame muso ananisoja bi akramu rusli kunna akramal umami ambe benye numéro 1 numéro 1 audo kiyama jono muna anga sani ni suntere kambora fendo la ko ka bo alabo kambora fendo la ko ala okanu kambora fendo la kaire akam koju kambora fendo la ko horoma bala ko barika bala ko toro bala ko nyoti biya bi yele nyoka lafe awnya bunya soro ni kira itani Mustafa ada selu madafa ku madafa sujuru madafa ku maintu mado ambe sofori ambe falisrano subhanallah ala kana fanikira ko amin ya rabbi allah namungela mamna nini kera kuma kudala suya kama Ahmad al-Bashiru
no boy anya srafara ando na wala na ko tuguni ana nanchu anya blami awa ala ta ko chidema ko Mustafa ise na sabra kile ko asari jela ko fe a chongo na ele tapi ni tai ika sadini tapi noro ni noro tapi ni fle agora e noro o etai ko sangolo bugolo bla ko kira noro duguma frawolo bla ko kira noro jina ni melekani adamade dan fembe ko kira noro do ba be kera kala ama jigi atigira muna famu ya toya Allahu akbar no te na wala la ka wala hakili be do yoro soro ala ka famu ya mondam amin tuma mina okera Mustafa jora ay ala fo ala ya lamine fere ya fo ako gerele ahmada gerela ako gere ahmada gerela gereli sabana fakana gaba ka Husaini au adina ya tabari itlobe ni nare kafa ya tabari itlobe ni nare gereli sabana fakana gaba ka Husaini au adina ka gere iba fo collection ya tajuru agera ka kere ko mi nyefi mani nye jema subhanallah fa auha ila abdihi ma auha netu le yami no fe afokani e konsere dambele kan jalo tuma mina na kere la ala ko gere ala e witru de abe witru de fe ala ko kira ma chien sabale gere ayo gere ni sababi fo fe sabali kira fe sabali anya fani folo kera jumei seli fada bidu kira hora mana bonya kama intervention kera ko on ti sokoro sanate anna limania ka dogo site anna kera ma labolike do bora la ka to fada duru me kona ne duru ke kambe biduru ba ti da falenso osbatira dameni kira inawa duru ke biduru ba dima seli fana kele seli fana ta la zarata fidri kele seli fitrita safo kele seli ishauta fadri kele seli ta seli kelo kele ni yake fadala farda ni barajibi ni ahmada datani chebaina tumamina no dirama ko yana matonje ko ye kele kan fenye ne ko mo son fe jol dirama saba ngo saba de dirama ya klibe point dare ko yi hakli ni fargolo abedi ne maya tumamina okera son fe folo okera seli ko di awma maram nyamando nya kerati silame otumana mina no okera son fe flana ngera muye ala o di ama kaka jodo kerengera minu nkadae kaka di oluma ane tuma wawe ni nyoro inde law aw habe nyanye ni ne famu nyang balo sheku ye ni ne famu alhaji be itali ne famu said nurtal nyas nunu ne famu tal kundala kaw ye ne famu ala e fendo ni kirama ko anton nage nunu nyi ereja igani ndi oluma be mafo ale fuba ko noro ayo noro e ginoi mani macha mankadi le ki kono fotiki ala kidaya kono na gino fo wali jude o wali juba nyemo ba Sheikh Ahmad Tijani Sheikh Ahmad Tijani kabo nora kake norai kabo kutubula kake kutubuye kabo waliula kake waliuye kabo kutkila kake kutkiye Sheikh Ahmad Tijani tal geda Allah subhanahu wa ta'ala kai ay suratul fatih na yamine aminata dente do anasini nani suratul fatih mine ne ma fo dade bisu baraka o kama erako ma sikira mo jako ya ko Tijani yamine ayi ko ni mama ke kunyara ki be sabara do ka Tijani ya segere iyere ko ngakanga na fo mama kaena kanga na ma shi force jako ya fente mi yamine adu ko e mi mamine adu ko e suratul fatih jaman kisalo luludo marijanelo yakutudo sanumlelo afako munare sanute na fado de nyewa jamante na fado de nyewa lulute na fado nyewa wakati kumuruni ni sara barabana na salatu abe mbonye yejia isalen kofe ika avocado ika défenseur do Sheikh Ahmad Tijani amo keni gino bi bora sarayena adama
aya di walijuma itika kutubu ye ka kɛ waliji abada fika sɔrɔ ye ala kira ka di gindo in sɔrɔ oui fa ka sɔrɔ ye di gindo in sɔrɔ i ni kira ye ɲɔgɔn ye i n'a kumana wa kira ma dogo a mɔden na ɲɛ kɔmi ni ɲɛtugu ni ɲɔgɔn cɛ ayi o ma kɛ a ye sɔrɔtu di a ma hamsatul wasli n'an ye sɔrɔtu in da kude fili bɛ ani ala kira cɛ kude fili bɛ yen i teliya dɛ o kɔfɛ a ye mun di aw ma a ko an ka istighfaru caya mani lazima istighfara dakala janna ni maa min ye astaghfirullah fɔ cayara a ye alijinɛ dama tugu da a yɛrɛ la ko n k'a fɔ astaghfirullah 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 al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum no tɛmɛna an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn alami ni ale y'a yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn kabini foyi tɛ ma kɛ fɛn ye an bɛ sali ala kira kan ala kira min ni ale tun tɛ fɛn tɛ kɛ fɛn ye o ala kira min ni ale yɛrɛ salila yɛrɛ kan a yɛrɛ de b'a yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ danfɛnw bɛɛ kan a salila yɛrɛ kan ni an ka saliba ye an bɛ min kalan an ka tijaniya kɔnɔna na anw dɔrɔn silamɛya jamakulu bɛɛ kɔnɔna na o bɛ minnu bolo o ye tijanikɛw kelen dɔrɔn de a tɛ kɛnɛya maa wɛrɛ ka baara kɛ n'a ye n'i ye baara kɛ n'a ye min bɛ sɔrɔ a la i t'o sɔrɔ a la n'i tɛ tijanikɛ ye alakira salila yɛrɛ kan ni o alakira ma sali de ye pilasi saba minnu b'a la pilasi ba saba minnu ni fɛn tɛ olu kɔfɛ a salila yɛrɛ kan fɔlɔfɔlɔ ni allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya fo ka taa o fori allahumma salli filanan damina o ye ale ye alakira ye ale muhammadu ye yɔrɔ min a ye abdullahi den ye yɔrɔ min a ye aminatu bintu wahabin den ye yɔrɔ min o yɔrɔ in de la anw n'a bɛ jɛ batu la ani mantɔn bɛɛ ani mantɔn tɛmɛnɛw bɛɛ yɔrɔ filanan na n'a salila yɛrɛ kan o ye a yɛrɛ kelen ani danfɛn si tɛ ɲɔgɔn fɛ o ye allahumma salli wa sallim ala aynil haqqi allati tatajalla minha ila akhiri as-salat o yɔrɔ in na a salila yɛrɛ kan a yɛrɛ min dɔwɛrɛ tun tɛ ale nɔfɛ danfɛn si kɔnɔna na ala y'a kelen de da k'a bila sɔrɔ kɔnɔna na san ba yirika ala kira kelen bɛ ala batula cogo min ka di ala ye fo ka ala wasa musa t'a nɔfɛ isa t'a nɔfɛ melekiya tɛ yen sankolo tɛ yen dugukolo tɛ yen ala kira kelen ale tun bɛ ala batu a ye ala batu fo ka ala wasa to ma to ni ala mako bɛ fɛn wɛrɛ la a y'o o de sali kɛ jawharatul kamali kɔnɔna na n'o ye sali filanan ye a salila yɛrɛ kan pilasi sabanan na yɔrɔ min n'a yɛrɛ tun t'a yɛrɛ dɔn yɔrɔ min ni foyi t'a dɔn ni ala kelen yɛrɛ de tɛ a salila o sali yɔrɔ in fana kan an bɛ tɛmɛ ala kira nɔ la ka sala yɛrɛ kan i n'a fɔ a tun salila yɛrɛ kan cogo min an bɛ ala ka diya ɲɛɲini ka taa karamɔgɔba ma n'o ye Sheikhina Ahmada Tijani ye min sababu y'an sigi yan min kosɔn an balimamusow an'an bangebagamusow an'an furumusow an'an dɔgɔmusow n'u ye hakili ɲuman sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔn kɛ ka tɔn in tɔgɔ da ko Ahmad Tijani ka tɔn keleya kosɔn mun na ka i ka tɔgɔ sɔrɔ tɔgɔ min ni a bɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ dunan in kɔnɔna na Kayi kɔnɔ Mali tɔ kɔnɔ Mali kɔ kan an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ dugawu k'u ye ala ka n'u dɛmɛ an bɛ tanga ɲini an n'u ye ala ka n'u kisi o ni foli ka kan na fo ka taa se Cheikh Tidiane ma an y'a fɔ sigo t'a la kaliwa t'a la o de ye sarti fɔlɔ ye sarti filanan e kalanden bɛ wirdu min na a ka sɔrɔ i tɛ taasira wɛrɛ la tijaniya ani taasira wɛrɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o faamu k'a fɔ n bɛ tijaniya la n bɛ tarika wɛrɛ la maslaha t'o la koyi a tɛ ɲa i y'a mɛn dɛ muso kelen tɛ se ka furu cɛ fila ma i bɛ cɛ kelen de ka furu kɛ fo n'i kɛra muso janfanti ye ala kana an ko ye a sabanan n'i ye tijaniya ta waliju wala karamɔgɔ min tɛ tijaniya la k'i bɛ taa madadu ɲini a fɛ o balilen don ziyara ye saba ye
ziyara sinjitugu ziyara be ima bali ola o ye silamɛya sinji ye o ye hadamadenya sinji ye i bɛ se ka to kɛ i ni mɔgɔ bɛɛ cɛ mais fɛn min ye ka taa i gɛrɛ ala la ka taa barika ɲini a tɛ bɛn i kɔ kɛ waliju wɛrɛ la wala i k'a kɛ karamɔgɔ wɛrɛ la fo ni min bɛ tijaniya kɔnɔ sawa'un hayyan aw mayyit a su n'a ɲɛnama bɛɛ kelen fo n'a bɔra kira n'a ka sahabaw la a sarti naaninan n'i ye wiridu min na sariya b'a ɲini i fɛ saliwakiti 5 i k'a sali jama la fo ni darura y'i bali o ye cɛw de ye muso ta tɛ wajibi ye nka sarti naaninan kɔnɔna na ko sariya y'i yamari fɛn fɛn na i k'a kɛ a y'i bali min na i k'a to yen sarti 5nan i ka Cheikh Tidiane kanu ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan sarti 6nan i kana fɔ i bɛ tɛgɛnkani ta ala ka latigɛ la wa an la ya'mana makarallah a kuma kɔrɔ ye jumɛn ye e ye tijaniya min na siga t'a la n'i sara ka saritiw dafalen to i bolo i bɛ don alijana e y'o kuma in mɛn k'e b'i yɛrɛ bila kojugu la ko wiridu b'i kisi o balilen don o tɛ kɛ Cheikh Tidiane ko n'i ye wiridu min na i bɛ dɔ fara ala ɲɛsiranya kan i bɛ dɔ fara ka malo ala ma kan i bɛ dɔ fara ala bato kan ko ni maa min n'i yɛrɛ bila kojugu la k'i jigi da ale kan k'i tɛ sa fo ala k'ale juguya don i dusu la n'ale juguya don n'i dusu la i b'a nɛni i bɛ muruti i kafirima bɛ sa ala m'an kisi l'o ma sarti 7nan i tɛ Cheikh Tidiane ka kumakan sɔsɔ i tɛ Cheikh Tidiane juguya wa i t'a nɛni mɔgɔ min bɛ Cheikh Tidiane lagosi mɔgɔ min b'a juguya mɔgɔ min b'a ka kumakan sɔsɔ i t'o fana k'i teri ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye k'a sabati sarti 8nan n'i bɛ wiridu min na i t'a mina diɲɛ kama i b'a mina i bɛ duumɛ a kan fo saya i t'a bila wa abud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin sarti 9nan fasamantiya minnu fɔra tijaniya la i k'a bila i dusu la k'a bɛɛ ye tiɲɛ ye o fasamantiya ninnu dɔnni ye jumɛn ye Cheikh Tidiane y'a fɔ kuma sabatilen na ala kira y'a f'a ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye wiridu min na ka sartiw dafa fo ka taa saya si ma i tɛ bɔ saya kunnaya kalama i tɛ tɔɔrɔ i ka kaburu kɔnɔ melekiyaw t'i ɲininka kiyama jɔ don kiiri tɛ kɛ i ɲɛna i tɛ siratu tigɛ i sen na i bɛ siratu tigɛ melekiyaw kamankun na wa kira de ye nin layidu d'a ma k'a garanti k'a n'a ka kalandenw de bɛ taa sigi alijanna min tɔgɔ ala iliyin a k'o tɛ kelen fana ye dɛ ko i fa i ba i den cɛmanw i den musomanw i den cɛmanw ta denw mais i mɔden musomanw yɔrɔ olu t'a la an bɛ tila k'o kuma fɔ i branw i ye muso furu minnu bara ani minnu ye muso furu i bara nin ye 7 ye sarti 2 ni silamɛw dɔw ma Cheikh Tidiane juguya ala b'u bɛɛ don alijana i kelen kama nin kuma in an karamɔgɔ cɛrɛ bɔkara ala k'a sara a y'a daliluw caman d'an ma nka nin kuma in ka kɛnɛ alikuranna na suratul ra'di la an b'a surunya ala b'a fɔ aya la ala bɛ fɛn dɔw jate ko ni maa minnu y'o kɛ walladhina sabaru ibtigha'a mardatillah a bɛ taa se yɔrɔ min ni ala ko aljanna bɛ d'o tigiw ma a ko wa man salaha min abaihim ala ko ni maa min kɛra ɲumaɲakɛla ye u masaw la ala y'a fara ka ko wa zurriyatihim anu ka denbaya bɛɛ u bɛ don aljanna bila hisabin wala iqab nka sarti 2 silamɛw dɔw kana Cheikh Tidiane juguya wa yɔrɔ dɔ b'a la ko Cheikh Tidiane ye mɔdenw tila den cɛman ta ani den musoman ta sariya yɛrɛ bɛ sɔn o ma banuna banu abnaina banuna banatuna wa banuna banuhunna abna'ur rija'il laba'idi an denw y'an denw ye an dencɛw denw y'an den ye nka an denmuso denw olu ye walidenw de ye maa denmuso bɛ furu walilu de kɔnɔ donc bɛɛ ka t'i fa ka so Cheikh Tidiane ko ten nka an karamɔgɔ Cheikh Umarul Futi radiyallahu ta'ala anhu wallahi ale ye hakika kelen fara kan a ko hali i kaburu bɛ kaburu min kɛrɛfɛ ala bɛ yafa ma ni nin sarti in b'a la silamɛ dɔ والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. صدق الله مولانا العظيم آمين. وبلغ رسوله الكريم آمين. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين آمين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته آمين. من السهو والنسيان آمين. أو تحريف كلمة
عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير آمين يا رب أو العالمين. زيادة أو نقصان آمين. أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان آمين. أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان آمين. أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان آمين. فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل العلهان آمين. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا آمين. يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان آمين. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان آمين. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان آمين. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان آمين. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان آمين. وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران آمين. آمين. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات آمين. وثبت أقدامنا على الصراط آمين. وأسكننا في وسط الجنان آمين. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام آمين. وأكرمنا بلقائك يا ديان آمين. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان آمين. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان آمين. وزدنا من فضلك الواسع بوجودك وكرمك يا رحيم يا رحمة. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. آمين. وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. آمين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم زينا بزينة القرآن. آمين. وأكرمنا بكرامة القرآن. آمين. وألبسنا بخلعة القرآن. آمين. وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. آمين. وأدخلنا الجنة مع القرآن. آمين. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. آمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا. آمين. وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا. آمين. وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا. آمين. وبيننا وبين الناس سترا وحجابا. آمين. وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن. آمين. وآفنا بعناية القرآن. آمين. ونجنا بكرامة القرآن. آمين. وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. آمين. وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن. آمين. وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. آمين. يا ذا الفضل والإحسان. آمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة. آمين. وبكل كلمة كرامة. آمين. وبكل آية سعادة. آمين. وبكل سورة سلامة. آمين. وبكل جزء جزاء. آمين. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا. آمين. وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذاء ذكاء وبالراء رحمة. آمين. وبالزاي زلفة وبالسين سناء. آمين. وبالسين شفاعة وبالصاد صدقا. آمين. وبالداد دياعا وبالضاء ظهارة وبالذاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء. آمين. وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاة وباللام لطفا وبالميم موئذة وبالنور نورا. آمين. وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء. آمين. وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. آمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام. آمين. وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين. آمين. وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. آمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواتنا وأصدقائنا آمين. وأساتذتنا ومسائخنا خاصة. آمين. وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات أجمعين. آمين. وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين. آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين. آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. آمين. ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. آمين. وما أنت أعلم به منا. مسو نبي نقمنا هيرا بالاو دفلو باي ni muso ye barka sɔrɔ i bɛ den ɲuman wolo n'i ye den ɲuman wolo i bɛ yɔrɔ fiɲɛ i bɛ bɔ ɲaga na o de ka ala ko muso ma i ka muɲu furu la n'i muɲuna cɛ ma min nafa min d'i ma i bɛ den wolo den b'i nafa den bɛ diɲɛ ta k'a d'i ma i bɛ hɛrɛ sɔrɔ aw muso minnu filɛ bi n'aw bɛ sigilen kɛnɛ kan yan nin bɛɛ ye aw denw ka baaraw de ye n'o tɛ aw bɛ furulen minnu ma olu tɛ dɛ anw tɛ aw denw de barikara min ka da ka daw ma aw ka kɛ ala ko la ni kai ka tu ɲamɛ bi ko ziyadi mɔgɔw de nana herisingane mɔgɔ si tɛ ci yan nka an ko de tiɲaɲankaw silamɛw a ye n'an ka jɛ fɛn tɛ ka ɲɛ ka nin bɔ mɔgɔ bɛ ni dɔrɔki dɔ ka ziyadi kɔnɔ mɔgɔ bɛ ni dɔrɔki dɔ ka ziyadi kɔnɔ a bɛ jɛma yala aw ma dogo kɔni awa ala yaw ye kira yaw ye sekten yaw ye Cheikh Omar Foutiyou a ka laɲini nin de ye n'anw tugura nɔfɛ a ye sira ala ɲɛ aw ka ala batu Cheikh Omar ba fila fɔ a ye sira ala ɲɛ aw ka ala batu hɛrɛ min b'o kɔnɔ ne kɔni y'a ye ɲana Haruna Sangare fɛn dɔ fɔ n b'o fɔ silamɛw ɲana a ko sektiɲaniya ni kɔrɔbayara diɲɛ kɔnɔ yan'u ka lahara ye k'olu ye hami ɲani ye a y'a gɛlɛya halisa musow an bangabagaw an tun b'an bangabagaw ye nin ko in na an denmisɛnnin ma an tun b'a dɔn fɛn min don mais ne yɛrɛ kelen n bɛ san kɔnɔntɔn la n tun bɛ taa mawulu la madina maayo o don wolofaw dɔrɔn de ye mawulu kɛ u b'a kɛ madina n bɛ bɔ ekɔli la n bɛ taga yen Médine 12 kilomètres n bɛ taga n sen na mais o don tɛ bi ye bon bi ni ala ye samari dɔ mɔgɔw sen na ka na ne n'olu ka sigi ala ko la n bɛ ala tanu an ka jɛ an ka ala tanu musow aw ye ɲɔgɔn minɛ nin ko in na n'aw ye ɲɔgɔn minɛ a barika b'aw ye mun na aw bɛna barikadenw wolo barikaden n'olu wolola olu bɛ ɲa diɲɛ ma diinɛ bɛ sabati ala k'aw dɛmɛ an bɛ ala tanu ka ala barika da kosɛbɛ ni nisɔndiya ne madina bolo bi dansi t'a la parce que ni mɔgɔ ye fɛn damina i b'a fɔ a ka ɲɛ i bolo de alahu taala ye ɲa ɲan bolo halisa ala k'a ɲa k'a d'an ma an bɛ duwawu kɛ min na o y'o de ni ye ala tanu k'an bangebagaw tanu an bɛ Cheikh Tidiane tanu ka ba Hamɛ tanu parce que ale de y'an dɛmɛ a la n'o bɔra yen minnu y'a sigi ka to in dilan fo k'a se bi dɔ in ma alhamdulilayi rabbil alamina ni mɔgɔ min ye nin jama in ye i bɛ se wa silamɛya de ye nin kɛ a nisɔndiya n'a ɲagali ne madina bolo bi dansi t'a la mais n bɛ duwawu kɛ de halisa ala ka dɔ fara hɛrɛ kan Kajatu Jara ale ni Jɔlɔ Ɲang olu de ye nin to in sigi ne madina bɛ fɔ ɲɔgɔn n tɛ dugu in kɔnɔ a kɛra n kɔfɛ dɛ alhamdulilayi rabbil alamina a sigira ni nisɔndiya de a sigira ni ŋaniya ɲuman ɲaani ala y'a ɲa u bolo
haysa ala ka nyaka damma am bu fo am bet la ku fo kat la ku barkada ka jatu jara anaka kalam blom mo wobbe akilinte de anaka kalam blom mo wobbe o be yaw dafalembe am bu fo am bu barkada ambe joro nyang fo anaka kalam blom mo wobbe o be dafalembe aka kalam blom mo wobbe dafalembe kalam sode babule o be dafalembe am bu fo am bu barkada nanu lu fo bu barkada ambe jami kan fo musokoro bade yaay abanno fi su abanno fi tle anaka dukono mawo ana balmo na sindu ambu befo ambu barkada maymuna jallo abe liberté fana be an dungudo annofe amba fo anaka kalam bulom mo be u barkada yu ko tonde ta ka canni mo biduriye kana fara andem senunka tunko anka kanku fo u barkada ko walni mando no boray halatu jaw be kayndi musoro bawdo lu ka tonga canni sambinani o ya boyin kana fara anka duya ambu fo ko barkada ko walimando kayi ce amuso adem seni amako koroba amba be la jelen fo ko barkada jogora mi dem senu o fana be kaydi ko fara hal jawnu non ka o fana na fara anka ya ambu fo ambu barkada no boray Seydou Baro ani fo likaka parce que mo min ni muso jelembe ya taye siri yuri ga ba ko nyina aban topodele ate dimankoro ate nyokoti ate senge amba fo amba barkada ani bo xar kan fala be bokay ndankare ñoo den yo bena be benayi ambe kay koron atlebi asaheli abambugo amba be fo ka wal ni mando amba habibadi ambe na dosro duñ ko na nana na jibe damma ambe bismillah am fembe be kanye amba fo ka barkada lab fo li labanya de yere ab an fa ambo fo ko wal ni mando ko barkada mo ni be toyin kono mo ni be boy kaso kana nin toyna abebe fo kelen ka barkada o be ni ce ala ka nu sara ñu manna alhamdulillah rabbil alamin be barkada ala ce tijaniya muso mun mena olu ka mawludu bolo dalen kene kan atako flana ambe Allah taala deli ala ka sanna taw fana yirana la seli mun kera kene ko nala ambe Allah taala deli ala ku do klo kunaliula ka u famu ci ko nyuma ndiama do mun fana kera ani qur'an kala mun kera zikru mun kera ambe Allah taala deli ala ka ke baski ka do anga jamana kono ka ke nemaye ka ke baski ka do anga jamana ani jamana de wani islam jamana bela jeren kono ambe Allah taala deli ala ka sanna taw fana yira ana anga ci korba min ni bonya betun taleno ka diama no ela jambe nyangi ni kenen sigira alere ka dudala ni alere ka dugol mo joro buena kosobe ni ton sigilla ambe Allah taala ci korba nyuma ala ka me ankoro ala ka me ka amblasra ala ka me dine de melila ala ka abarka do akola halibi amma fuko wali nyumano wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh adonga haidara donga ka fuzani sanu